Actuel Media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an bɛ an fa fɛ yen an b'an karamɔgɔ fɛ yen an b'an ka donsoba fɛ yen n'o ye karamɔgɔ Jibi ye Sɔngɔ Jibi ne ye Sɔngɔ Jibi fɔ an hakili la mɔgɔ ba kelen bɛ mun y'a tɔgɔ mɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seguba Tarawele da fan caman fɛ nka nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye kuma la ka sababu kɛ mɔgɔ min don a ka kuma man ca a taayɔrɔ man ca an b'a fo a n'a ka donsodenw dugu caman nana an kunbɛn yan ka sababu kɛ émission in tɔgɔ dalen a bɛ ɲini ka se kalo ma nka a sababu ɲuman o ye Isu Sangare ye ka bɔ Kati n'i y'a sagaleli la n ko n'a sɔrɔ ni a bɛ se ka ni Sɔngɔ Jibi ɲɛ jira ɲɔgɔn na an ka émission kɛ ka sababu kɛ mɔgɔw y'a tɔgɔ mɛn a dun ka d'an ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ tɔgɔ mɛn donsoya kɔnɔna la u k'a diya ye u k'a tigi kumakan mɛn o bɛ ko caman nɔgɔya don n'a nataw la an bɛ foli di Kanabugukaw ma ka foli di Diokaw ma foli di Katikaw ma ka foli di Kɔjalankaw ma ani Bamakɔkaw nin dugu bɛɛ ye mɔgɔ bila ka na Sɔngɔ Jibi ka émission na k'u ka n'u sigi émission na k'u ɲɛna an b'u don a la ka segin tuguni k'an yɛrɛ kalifa la karamɔgɔ Jibi i dansɔgɔli ko a ka di n ye i ka foli ta ni kɛ bi filɛbagaw ni kanubagaw la mɔgɔ caman b'i tɔgɔ mɛn u ma deli k'i ye bi Mali kɔnɔ Faransi kɔnɔ Amérique kɔnɔ bɛɛ sigilen bɛ k'i layɛ bi i bɛ se ka folikan jumɛn fɔ diɲɛ ye ka folikan jumɛn fɔ Mali donsow ye Mali donso assalamu alaikum ne tɛ soban ye dɛ ne donso ye n ye donsoya sɔrɔ n ba fɛ ka sɔrɔ n kɔrɔw fɛ sigi latigɛ n'o tɛ a kungo kan ka fɔ Kɔnɔbugu Jibi Ɲamina dansɔgɔ Ɲamina nka Ala ye Sɔngɔ latigɛ k'an sigi ye k'o kɛ sigiyɔrɔ ye n'o tɛ ne fa Fantamani Bɔrɛ a kasɛ de bɛ arajo Mali la ko Kɔnɔbugu Turumɛ o de ne fa ye o ye sogo fa ka bɔ yen ne kɔrɔw n'o ye Hami Jaa ye o de nana ne ye ne ye misi kanu kojugu ne donsoya kala yan Hami fɛ Hami ba o ye ne kɔrɔkɛ an bɛ fa kelen ba kelen a sigilen Numana Ladugu a bɛ balo la n b'a fɛ ka n'a yɛrɛ bi nka ja a taara Numana o de ne don donsoya la ne ma baara fila kɛ dɛ misi ko donsoya Ala ye misi kanu donna kojugu o ye filaya ye donsoya fana n y'a kɛ ni ye sigilen yan Tilanaba Jara don a bɛ fɛn dɔ ne kɔrɔkɛ taalen n ko bɛ wuli ka taa Tula la maa bɛ taa n kɔrɔkɛ nɔfɛ Tilanaba ko o tɛ kɛ Tilanaba Jara Sɔngɔ dugutigi kun don a fatura denkɛ bɛ yan ko a tɛ kɛ ko ne de bɛ sigi ale kɛrɛfɛ Hami taara ne fana ka taa k'o tɛ kɛ ne sigira yan kɛra ne Sɔngɔ sigi sabu ye o kɔni bɛ barika dɔw ye ka barika dɔ Sɔngɔkaw ye ka barika dɔ donsow ye Mali donso u ka sabali u ka bɛn donsoya kun tɛ fɔlɔ dɛ mun ye bɛnbaliya caya min bɛ ɲɛ e ko k'i bɛ bila o ɲɛ bɛnbaliya bɛ na dɛ parce que donso bɛ ɲɔgɔn dɔn n ka kɔrɔ karisa tɛ donsoya la o karisa sogo fa ɲɛ o de ye donsoya ye bon min ye sogo fa e ɲɛ ni e ko k'i ka bila o ɲɛ donsoya sariya m'o fɔ dɛ bɛɛ de bɛn ka kun y'o ye n'i ye mankan cayali sisan Mali ko la donsow fɛ o de y'o ye parce que donso kun bɛ ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ sumaya cayalen k'a kɛ fɛn ɲini yɔrɔ ye o nana ni donso na bɛnbaliya ye sabu bɛɛ bɛ nafolo de nɔfɛ n'o tɛ fɔlɔ donso bɛ ɲɔgɔn dɔn hali den n'a sogo fa i ɲɛ ni donsoba sigi sera i den de bɛ sigi a kala ka kɔrɔ donso kɔrɔ bɛ taa sogo fara ndɔrɔma ni ndɔrɔma fa maa o maa ye hali ne ye ba kelen fa sogo kuma la e ye ngolonin fa e bɛ kɛ ne karamɔgɔ ye nka o de bɛna bɔ a la o de ye kow caya hali bi ne bɛ donsow deli u ka bɛn bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ o man ɲi dɛ ne y'a bi Sɔngɔ k'a fɔ arajo la ma communiqué fɔ ko Sɔngɔ k'a da dɔnkili k'a kɛ arajo la Seguba de y'a kɛ ko Sɔngɔ Jibi o bɔlen ye ko Sɔngɔ Ɲanakɔrɔ Sɔngɔ kan ka bɛn u bɛn hali bi ne b'u deli bɛn bɛ yen ka dɔ fara bɛn kan Ala y'u kunnaja tɔgɔtigi fila ka wuli dugu kelen na o bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o man ja o n'o tɛ ni bilen ko dɔ bɛ wuli nka Ala ye o garisɛgɛ don Sɔngɔ na barika bɛ Sɔngɔ na wula maakɔrɔw ye dugawu min a dugawu minɛna a ti minɛ bɛɛ ye dɛ
ko hali be ku bolo so anywana anga be bastala donc jibi ni jana ye kosɛbɛ i sɔnna ka kuma nin cogo la ka kuma dɔ walawala n'o ye Mali donsow ka bɛn sira ye u ka don da kelen ka bɔ da kelen fɛ i ka kuma bɛ fɛ ka yira k'a fɔ ko bi Mali donso i b'a sɔrɔ setigiw de bɛ ka fanga sɔrɔ a la ka tɛmɛ donso de kan parce que a sariya o donsobasigiw cogoya t'a cogo la bilen dugu dɔw bɛ donsoba 2 bɛ yen donsoba 3 bɛ yen nka o bɛɛ ye ne hakili la o tɔnw ni fɛnw ni jama yɛrɛ cayalen jama mana caya ko o ko la i b'a sɔrɔ a ko bɛ taa ka mɔgɔw bolo dan dɔɔni donc an bɛ foli kɛ halisa sɔngɔ donsow la i ye mun tɔgɔ fɔ n'o ye sɔngɔ ɲanakɔrɔ ye an b'a fana tɔgɔ mɛn an b'a foli kɛ a fana la k'a dansɔgɔ kan ko ka sɔngɔ dugutigiw fo ka alimamiw fo ka musokuntigiw fo karamɔgɔ Jibi n'a ni kuma ka janya i da sera gɔnifɔ dɔ ma sisan Seguba Tarawele fɛn min kɔni b'i n'a cɛ dogo la anw t'o dɔn mais kɛnɛ kan an b'a ye a b'a disi gosi ni yɔrɔ caman n'a ye donsow tɔgɔ fɔ fan o fan a b'i tɔgɔ fɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya k'i ye warafaga dɔ kɛ a bɛ mana bɔ waati caman wara in 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ a hakili la siɲɛ dɔ la fo dugutigi dɔ de la ka i ladi k'i kana taa wara lawuli k'a k'ale ka dugudenw kan nka mɛn da ye mɛn tigila ye bi n'a sɔrɔ ni e yɛrɛ bɛ balo la bi i ka kɛnɛ a ka di ne ye bi i ka segin ka warafaga in ka histoire la ka di dɔɔni ka nkalon bɔ Seguba da a sabu kɛ a kuma fɔlen mɔgɔ dɔw ye a kuma sɔsɔli dɔ la u y'a kuma caya u y'a kuma don yɔrɔ caya ka bɔ yɔrɔ caya i dansɔgɔnin ko Jibi Ba kuma b'i bolo Actuel Media sanfɛ ko donsow de ko Seguba ye min bɔ a bɛɛ tiɲɛ ye ne sɔngɔ Jibi ka taa Surku la ka se wara kala la ka se waraba ma wara 11 ni kalo don ɲɛ bɛ wara sɔɔni na ni fugula la parce que n bɛ seere bɛ min na n kan k'o fɔ n kɛlen min kɛ n t'o fɔ dɛ an ye wara kala janjo dɔ kɛ Kulu Kamara bɛ yan n kun y'a fɔ Dawuda Kana o tɛ yan n y'a jogi sufɛ an taara a nɔ bɔ dugu jɛlen an taara a nɔ basira an y'a nɔ bɔ ka taa n y'a gosi o kisɛ ma a bi a girinna ka na n'a kisɛ balanna n ko n bɛ marifa kɛ k'a ci a kunkolo la na kalanden Dawuda o y'i to n kɛrɛfɛ k'a gosi a ɲɛsinnen ma Ala ni faw barika ani lɔbɛw a y'i sote a taara biɲɛ kɔ kan n'i y'a mɛn donsoya i b'i rɔbɛ so ka sɔrɔ ka taa kungo la saa i k'o fira ɲini jinɛ k'o fira ɲini ka wara fira ɲini n'o tɛ bana tɔw fira bɛ so nka e bɛ taa kungo la olu bɛ se ka dangari la hali bi i la rɔbɛ to bɛ kɔ dɛ alhamdulilayi n bɛ Ala fo ka Ala barika da kabini ka don kungo la duguma se ma ne baasi n la fɔlɔ wara ma dangari la o n bɛ Ala fo san 70 ni kɔ i y'o sɔrɔ i ye donsoya bila k'o bɛɛ kɛ fɛn ma k'i la i bɛ Ala barika da nka n'i y'a kɛra Ala ni ba ni barika ani karamɔgɔ bato donsoya karamɔgɔya banna e taar'i bolo dɔ maa fɛ e ti taa fɛ yen layidu tɛ dalilu tɛ sanfɛ ɲɛ dɛ f'i ka tugu mɔgɔ k'a bato hali den ni min fa bato i t'a kɔnɔfɛ sɔrɔ n'i y'a donso dalilu bɛ ka kunu o de donsoya dalilu kunu donso denmisɛnw k'u jija ka donsobaw nɔ taama tɛ donso si kɛtɔ bi ko nin ye ngaramɔgɔ ye n taara si ngaramɔgɔ fɛ donso denmisɛnw na e b'o t'i kɔnɔfɛ sɔrɔ wa a kɔni ye bolo don a ye donsoya ɲɛf'i i donna a na nka n'i ma nɔ minɛ i t'a dalilu sɔrɔ dɛ o kɔni bɛ mun bɛ donso denmisɛnw ye u k'u jɛ n'o tɛ dalilu bɛ kunu dɛ hali maa min tɛ karamɔgɔ n'i b'a bonya fɛn dɔ f'i ye i bɛ taa baro ko caman bɛ baro kɔnɔ dɛ o kɔni min bɛ o yɔrɔ la o y'o yɔrɔ ye a ye Kuru Kamara wele a ka n'o seereya barakalanko ye an bɛna tila ka kuma di seere bɛɛ ma an b'u bɛɛ ta ɲɔgɔn kɔ o ka fisa ni an k'u don kuma kɔnɔ ye donc i ye kuma min fɔ sisan a diyara n ye kosɛbɛ nka donso denmisɛnw fana ko karamɔgɔw ka dalilu tɛ sɔrɔ o folu fana bɛ ka yɛlɛ k'o fɔ mɔgɔ ye k'i bɛ san 10 kɛ karamɔgɔkɛ nɔfɛ k'a bɛ taa sɔrɔ k'a tɛ sɔn k'o d'i ma bon n'i tɛn'i si kɛ dalilu ɲini la olu fana sisan u t'a ɲɛɲini sumaya n'a sigi fa fɔlɔ Sankolo Kamara bɛ o y'o seere ye Ɲamana mari a ye sigi gosa kama na yan ka kama kari nka ale ɲɛnala mugu kɔ daga la a sɔrɔ ne ni Sankolo sigilen an bɛ segin ka na bɔ la bolila ka na ko n ye sigi gosi ko marifa di yan n ka taa n k'o bɛ kɛ cogo di n ko Sankolo e ye gɛngɛden de ye i sigi daga la yan i la marifa singa mɔ n k'a di mari mɔ an bɛ taa sigi nɔ bɔ n taara sigi nɔ bɔ ale ka surun an ye sigi an jiginna ko folo kɔnɔ ne ye n kun lajɛ dɔrɔn
o y'a sɔrɔ den ka jɔrɔ ne y'o ci o bira si muso in gira ale y'a gosi a gosi dɔrɔn a ye karo ka d'an kan an fila bɛɛ y'a bila ɲɔgɔn fɛ sigi bira ye ne yɛrɛ ma baari ci fɔlɔ n'o don tɛ ne baari ci a garika la taari kula garika dɔ ko ja baali bɛ baara kɛ dɛ Sagolo Kamara o seere ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen Falinkolo bɛ yan n ye dagɛ fa a ka ca nka min ye yɔrɔnin dɔ jira n na o dagɛmuso kelen ye an taara farakɔrɔ la dibilen gɛrɛ la n ye dagɛ ɲɛmina gosi n y'a jogi n y'a gɛ ka bɔ a ɲinuma bɛ ɲɛ in cira n y'a nɔbɔ ka taa yɔrɔ min n y'a gosi a y'i pan ka t'i jɔ dɔrɔn k'a ɲɛgɛnɛ kɛ n don ka sin kɛ sumu n ko ko dɔ b'e kɔnɔ fana ye min sɔrɔ dugubaw fɛ n y'o kɛnɛ marifa la a ye ne ɲini ka na n ko baasi t'a la a pa a se sina dugu ma tora ye o su an y'a wɔrɔ ne ɲuman bɛ ɲɛ i n'a fɔ i bɛ ka biɲɛ turu o la donsoba ye min di yan n'a y'o sɔn ko a ka kɛ ɲɛ sumana Koya Kamara o ye Ngoloba ye a bɛnna ni a kɔrɔmuso firasi fɛ a dɔgɔmuso firasi fɛ o ye kunkolo tobi dugu jɛlen k'o bɛna kunkolo bɔ a ɲɛ fila datugura a bolila ka na a ko Jibi ko wa ne taara kunkolo da yɛlɛ ne ɲɛ tugura dɛ dagɛ fagalen kunkolo tobilen muso nana k'a b'a dayɛlɛ k'a di dumɔgɔw ma muso ɲɛ fiɲɛna n ko ɲaamɛ cɛyiri e de ne teri ye ni ne malo la i malo la dɛ cɛ tɛ balo la a nura tu la o y'a ɲɛ kɛnɛyara a n'a ɲɛ sara o kunna dagɛ yɛrɛ min kɔni ye ne sɛgɛn o y'o dagɛ ye ala sɔn k'a sago i dan sɔgɔni ko sɔngɔ Jibi ni jala in kosɛbɛ an b'i fo hakili la Jibi ka telefɔni numéro an bɛ tila k'a di wa fana a bɛ ka tɛmɛ vidéo duguma waati na ni mɔgɔ min y'a wele walasa ka baro kɛ walima ka laɲini dɔ k'a fɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yanni kuma ka taa yɔrɔ jan seereya minnu fɔra hakili la dɔw bɛ kɛnɛ kan yan donc an bɛ kuma d'u ma kelen kelen hali ni kuma ma janya u seereya min bɛ yan ni folikan b'u bolo k'a kɛ Jibi yɛrɛ la walima farakan min bɛ k'o k'a ka kumaw kan donc an b'o ta an bɛ segin ka na an ka invité fɛ n'o ye Sɔngɔ Jibi ye ne bɛ foli kɛ Sɔngɔ donso tɔgɔ la ka Sɔngɔ donso ba ni den ka bɛɛ fo ne tɔgɔ de ye Sangolo Kamara ka bɔ Sɔngɔ Jɛbɛrɔ ne ye donso den de ye kabini ne fa kabini ne mɔkɛ olu bɛ sogo faga y'a mɛn Jibi bɔra ka min fɔ Jibi ye donso don dɛ tiɲɛ na donso don ale Jibi kan ye warako min mɔni ye Jibi la waraba fila ne b'a bɛɛ kalama y'a mɛn a y'a sigi ko min fɔ n bɛ se ka dɔ fɔ o fana kan a y'a wara fɔlɔ min fa Jibi nana ne la cɛkɔrɔba ma sufɛ ko ka kisɛ di ma cɛkɔrɔba ko ma ko ne tɛ taa kungo rɔ ko taa Sangolo fɛ ko kisɛ b'o bolo Jibi taara kisɛ minɛ ne bolo a taara ka taa wara ni tɔ labɔ la ala y'a kɛ dugu jɛra ne solila ka bɔ ne ni Jibi a ɲɔgɔn ye kuma rɔ Jibi ko Sangolo k'e solilen ka bɔ k'e ma dɔn ko ne bila wara jogin n ko Jibi e bɔra ne fɛ sira y'a fɔ k'i bila wara jogin ne la wara ne minɛ o tɛ nɔ ye an taara ka taa wara ni wolo bɔ ka na n'o ye kun filanan a y'o jogin a y'o ci sɛlɛ Amari bɛ yen Sɛri bɛ yen an taara wara nɔ bɔ a kɛra ɲanguma fɛ Biɲaro an y'o fana fa ka na n'o ye kɛra a y'o ci o bolila ka bin a kan ye sigi ko min fɔ nin ye anw de bɔra daga dɔ la an minɛ daga dɔ la jamana mari farafin marifa de tun bɛ bolo a y'a sigi de gosi anw bɔra kulu fan fɛ mari bɔra kulu fan fɛ o mula yɔrɔ la donso filɛ t'i sɔ u b'u hoyi de da an y'a ɲɔgɔn sɔrɔ a ko ka marifa di ma Jibi a nana marifa min na o y'a sɔrɔ ne b'u nɔfɛ kalannenya na k'a di mari ma u taara sigi n'u nɔfɛ ni ya sigi jogin sigi ma taa fo da fɛ a bɛ segin fokɔrɔ da fɛ de ka n'i da u nana se ma yɔrɔ min na sigiw girila ka wuli Jibi y'a kelen ci o bira u bolila musoman bolila ka taa u y'a nɔ minɛ dɔɔnin dɔrɔn a bolila ka segin a ma taa dɛ a bolila ka segin de a bolila ka segin yɔrɔ min na u maa fila k'a kɛ i n'a fɔ marifa mɔrɔmugu kelen na u y'a ci yɔrɔ min dɔrɔn sigi bira yen
ase akumuta sengele no on ya sugo min fa kutiga sugo kononton udufa aso nibu nafa kalaniano kutiga sugo kononton jibi ya dofa maria dofa mama ya tango dof jogi ka daga jamala dofa akuma soro samanda ba du ko mako kulungo sugo badede kumenu ka chan ibe sugo kuliye ibi doya ki i jole to ki nyeda kadore ani hami yame aso sugo ka tani mami go jibi ko donso te donso ne cha la donso don wa donso min no donso nyakuna ji fenande ka fo kom la sugo jongi ini jibi do ko matila do ila sugo nobo ayu donso te yame cha ko te jibi donso don zangulo kamara bashite kuma nyana idan so ni ko da ambe kuma dimo Senegal to ne ka foli ke jibi la flo mi foli ke donso deni bala ku danzo ko kuni ku neni jibi ti yogal yala ke nyogo kumoro andara bala kan dagwe ko min mo karani na ma fla dina ay dagwe ti wula dafe o su yere ko raka sura amata a wula bolla o andara su fe kata a wula bo o nyedumi ko ni o yasuro nyedumi kale ka sura sisa gole aduna nako o ayere ko ni a furabo kanyeni furake ko anga sugota kana ni so o sugota le kana so o ne bayre ne bati kungulu tabilay wala ya kan yedumi fina yomna o nye datukura nye flabbe datukura ba fo suga mana karate yere ayere klara ka furabo yedumi onno wara ka bapiu ko ta shala sayam o ne ayokma fo ne ko mi foli de jibi mo jibi do so yere neni jibi tumi bo jero anno kata ne fe dugura koro ne nyango dimisa atmita ne fe dugura koro andi mishi kuma dola andi mishi ka bo kata kuma dola amita wula dafe kenela ne fene anya klingele no fa ape ako gweme nan o foka na sisi sam o nimo ya ko nana ne anyin galla foli ba o yere fenno foli ti disa mo o ima ansikile ya bi o de aw de la ko ko ne te ni o te fiu andena sigiyo o mona fe ni la kuma ka do kasi doso deni ba doso deni ba anikle an shira hera ala kan gle heraro kontrone sanne kanso doso ba su kanso kando mina mobi nofle mande mod fure kan beso jibi wara kalan ko mi fo ado nene adenge dawda det no ne to ko kulu kamara songo nene adenge dawda det no ani jibi am ko saba ado selfana wati jibi ko kale bi yele kulula ne ko ngo bone tiele ne bita kono nafe dada kuliyela mani adenge ni korole ne ba do ne ko mi ta fami fe obita ne no fe aw nyigina kono nafe jibi kelen yele na kulu safe jibi yele na doro ne mugu kame ne ko ngo dada ngi fa ya dam na de gede fala mugu kati suma jeno ngo we basra atale donc sakini ye ngo parce que ale la abolo la ka tel ngoju ngo ni tega do bulba tochi abuga jole bonchugo doro ngo wasini sigi amita sugo tala dada ko no moko ko bike o anana kana vula fe yala ke kana anda orodoro anana ni kokuna ni do e bulu ngo kunganya pmike na ko ayi kwale yele ndo ni faka wanya sigi kamenga me atenga fenfo o angale ka surofana dun akono mako kulu kone bara doke ko amanya doni ngo yemunye kunyi warabo nge ya boko awo ngo wara fasgu jme ko wara kala ko me ko dabala o ngoni dabala ngoni ala yanshi herala amita aroje o ala ke antale ako kale jole pme ajono ayoira ngo ngo jibi ngo la wara joli ten yede ako ko ya ke nyina ka ke ko menga mi fie ko ya oba ikono bo anye don gadron ako ko ajigna ki birini fanfa ko ngoro bo ko ne ka kaba fili ne kaba taka kaba bugubugu ka jigi digen kono wara girna kana
a girina kana dɔrɔn jibi y'a gosi yɔrɔ min na dɔrɔn jibi ka marifa ye nɛgɛ minna wara y'i suni kana an cɛ saba an bɛɛ kamakun tɛnkuni don ɲɔgɔn na ale denkɛ o ko Dawuda ka sɔrɔ k'a gosi a ka bi dingɛ kɔnɔ ne ko n ko Dawuda n ko sisan n ko cɛ bɛ cɛ ɲɛ ni suya tɛ nka a ye wara siri k'a da ne kun ne fana min yɛlɛnni ye ka taa Fugaro Dawuda ko ne ma ko ko cɛ n ko i k'a siri dɔrɔn a siri Dawuda y'a siri ne ma se ka mɛtiri 2 taama ni ye n y'a bila ka bɔ n bolo ayiwa wara nin ka bon parce que a y'a sɔrɔ ne bɛ hakɛni min na k'a fɔ ko ne bɛ kɛɲɛ ko la o donni kama n tun t'a dɔn o wara ko kɔni ne ni ale ni Dawuda an mɔgɔ 3 de tun don a denkɛ Dawuda an ye wara ni wolo bɔ ka na ni ye daga la k'a kɛ tobi ka kati litiri bito a ji kɛ ka kati litiri bito 3 de fa a kulɔ ji o tulu k'o kɛ ka kati litiri bito 3 fa ka sɔrɔ k'a tɔ golo ni gwengengo ɲuman ka na ni o ye ni maa min ko jibi tɛ donso ye i ye ɲɔgɔn nɛgɛ kɛ dɛ ne kɔni b'a kɔ kalanden ɲɛ na i y'a mɛn ne b'a kɔ kalan ayi o ye jɔnɲamu ye kana jɔnɲamu fɔ hɔrɔn ma ne kɔni b'a kɔ kalanden ɲɛ na ni maa min ko jibi tɛ donso ye kalo tigɛ jibi ye donso yɛrɛ min ye an kɔni min fɔ a ye kɔrɔfɔ kuma kelen min fɔ an donso denmisɛnnin minnu bɛ u kɔ a ye man k'an sɔgɔ ɲɔgɔn na cɛkɔrɔbaw sɔgɔlen ɲɔgɔn na cogo min na an kɔfɛ mɔgɔ a ye man k'an sɔgɔ ɲɔgɔn na ten n'an y'an sɔgɔ ɲɔgɔn na ten fɛn min ka kusa o de ye o ye hali bi kɔntɔrɔ ni sanɛ kan sɔn donso basiw kan sɔn k'an don min na mɔ bin nɔ falen dugu minnu mugu sen da kun ka se yan n'o ye Kanabugu ye o ye Kati ye o ye Dion ye o ye Kɔjala ye ka foli da donsow ma u ma ta k'u ka foli d'u la donsobaw ma ani Bamakɔ ka foli di donsobaw ma k'u ni cɛ k'u nali sɔngɔ ko a bɛnna mɔ a diyara n ye tɔgɔ ye Ala ka fɛn dilanlen de ye n'i y'a ye ko jibi sɔngɔ tiɲɛ don jibi dilan tɛ bilen parce que a barajuru kɔni tɛ yan mais jibi ka tɔgɔ sɔngɔ a su sɔngɔ a ɲima sɔngɔ n sɔngɔnkaw tɛ taa ka jibi ka tɔgɔ daminɛ ka sɔngɔ sigida cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo kɔntɔrɔ ni sanɛ tɔgɔ la donsobaw tɔgɔ la ne bɔra kɔrɔfɔrɔ ye Ala sago i sago aw ni tile aw dansɔgɔ aw ni ko n'i y'a ɲi kɛnɛ in kan bi jibi ka kɛnɛ don donsow ka kɛnɛ don ne yɛrɛ jibi dɔn mɔgɔ wɛrɛ de nɔfɛ n'o ye Usumani ye Dion ka da Kanabugu Yaku kan Yaku yɛrɛ sigilen filɛ nin ye bon ni ne ko n bɛ kuma jibi kan n bɛ nkalon tigɛ n bɛ tiɲɛ fɔ sabula mun na ni fɛn diyara i cogo dɔ i b'a fɔ cogo dɔ k'a sɔrɔ hara ma se bon i bɛ dɛsɛ a fɔli fana la k'a sɔrɔ a tɛmɛn'o kan donc minnu b'a dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ ne kan n'olu y'a fɔ o de nafa ka bon ne m'u ta dɔn ka dama tɛmɛ parce que ni ne ko n b'a fɔ ko n b'a bila Mali donso bɛɛ ɲɛ dɛ k'a sɔrɔ a tɛ Mali donso bɛɛ ɲɛ dɛ i y'a faamuya voilà donc ne ka kuma man ca an tɛ se kuma la n bɛ donso den n'a ba fɔ k'u bɛ dansɔgɔ ku ne ko awa Kanabugu ok Mayiga an bɛ donso den n'a ba fɔ Mali bɛɛ tɔgɔ la n'i y'a ye yan bi sababu de don parce que ne ye karamɔgɔ Jibi tɔgɔ mɛn a mɛnna fo Ala yɛrɛ nana kɛla n'a ye ɲɔgɔn ye mais a ye ɲɔgɔn dɔn jɔn ka sira fɛ o kɛla Wɔlɔ ni Kali le ka sanyɛlɛma fɛ Kati ye o siɲɛ fɛ Abulayi karamɔgɔ Jibi lawuli ne ye minɛncɛ kaman kɛ k'a jansa karamɔgɔ Jibi yɛrɛ bɛ yan mais ne ye Jibi kanu depuis maa ye fɔlɔ k'a sababu kɛ Seguba ka kumakanw de parce que ne ye mɔgɔ dɔ ye donso cɛkɔrɔbaw ka di ne ye parce que n'i bɛ gɛrɛ donso cɛkɔrɔbaw la a ka ca Ala fɛ i bɛ bɔ sogosu caman ka kungo kɔnɔ mais n'i ma gɛrɛ donso cɛkɔrɔbaw la i bɔ man di sogosu ka kungo kɔnɔ Ala sigi sago ne kɔni bɛ Jibi fo ka sɔngɔ n'a lamini donso bɛɛ fo ka Mali donso bɛɛ fo donso kɔnɔ u k'i jija an kɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que donsoya Mali kɔnɔ bi sira si tɛ yen bi ko min bɛ sira tilenni kan ni donsoya tɛ n'an ko sira tilenni parce que Mali kɔnɔ bi a dina fɛn fɛn a sira fɛn fɛn na bi kuma caman b'a bɛɛ la fo donsoya mais o de la Mali donso kan k'i jija ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n ye nin tɔ na n tɛ nin tɔ na à l'essentiel que ne Mali donso ye ka ban a bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ala sigi sago Mayiga comme an ye kalandenw ye
kuma ka gɛlɛ an ma kosɛbɛ kungo ta ka d'an ye ni kuma ye ala sigi sago n bɛ da kɔrɔfɔ la ka mali donso bɛɛ lajɛlen fo ka sɔngɔ namini donso bɛɛ lajɛlen fo mayiga ne bɛ se k'a fɔ ne ye donso denmisɛnnin de ye n ye kalanden mais ne ye nafa min sɔrɔ donsoya la ne mali la ne y'a sɔrɔ baara la sinon ne ye baara sugu caman kɛ dɛ i y'a faamuya mais donsoya nafa de tɛ se ka ban ala sigi sago n bɛ da kɔrɔ fɔ la ye komi donsobaw bɛ yan ni n bilala min na o bɛ yafa n ma ala kama kira kama parce que kuma ka gɛlɛn quoi ala sigi sago n bɛ da kɔrɔ fɔ la ye awɔ ne Yakuba Konare ka bɔ Kanabugu la karamɔgɔ Jibi ka bi baro an nana ka na a ka kan ɲɛna parce que bamananw ko ten ko ji bɛ dɔn b'a fɛ ni cɛja ye bi anw sera parce que a mana kɛ cogo o cogo ye Jibi an ye dɔ k'a kɔ kalandenya na a fɔlen ne yɛrɛ ɲina n ye n ka kalanden bɛɛ wele an ka na Jibi kɛra sababu ye ka se ka bamanan nonso ni fila donso bɛɛ kɛ kelen ye ka bɛɛ kɛ balimamɔ dama ye kungo ɲuman ani a juguman Jibi bɛ a bɛɛ jula bɛɛ dun b'a dɔn ko seba ye ko a bɛ se ka maa ci i y'a ma wala a bɛ se k'a bolola wari ci mais a bɛ taa an bɛɛ lajɛlen kungo la kama fɛnɛ n'a kalandenw wele ka na parce que kalandentigi ni i karamɔgɔkɛ ni a welela ala ko a bɛna baro bɛna kɛ fɛ i kana a ka k'i ɲina parce que Jibi ne yɛrɛ bolo ɲɛ fɔlɔ sogo ni ma ɲinɛ a fara Jibi ɲina parce que ne tɛ ma sogo ye dɔrɔn min mugu cala i y'a faamuya wa n karamɔgɔkɛ n'o ye basi ni dugukolo ye olu y'a ne kɔrɔfɔ Jibi k'u ma ko u k'a fɔ ne n ka hakili sigi dɔrɔn de ko kana tɛ ko sogo ka suru sogo min mugu ci la ka tɛmɛ min t'a ye kan an farala la Jibi ko kuma ko Yakuba k'e kana ka taa yan fɛ ala k'an taara yen fɛ dɔrɔn ne ɲɛ dara bala dɔ la dɔrɔn ne sini ka mugu ci o la yɔrɔ ni bɛɛ Jibi kɔrɔ ye u y'a ɲɔgɔn lajɛ n kɔrɔmuso cɛ min bɛ olu ko k'an ka wolo wɔ Jibi kantoro Jibi kantoro a ko wala ko ma fa ye wa ko sogo ka suru mugu cila la ni mugu ci bɛli ye k'a ta o don la fo kana bila bi la anw ma donsoya kɛ mais an yalala donsow nɔfɛ o ni ta o ta an kɔni ya kelen kelen ni dɔw fɛnɛ fa k'a ta o don la fo kana bila bi la ni Jibi la donsoya nɔgɔ den kelen tɛ ko ne Yakuba ko ten nɔgɔ den kelen t'a la parce que Jibi ka n bɛ se ka n'a ma kɔlɔbɔ n karamɔgɔkɛ muso don mais Jibi ka kɔɲɔmuso na don a don ne ni basi ni dugukolo ani Mamari anw nana kɔɲɔmuso na tile 3 fɛn ma fɔ Jibi ye u ni Jibi kɛlen don ka kuma ta kɔrɔ bɛɛ an nalen u y'a fɔ ko bon ko ni kɔɲɔmuso nana ko Jibi ka to yan Jibi ko k'ale tɛ to yan ale t'a kuma k'a di hɔrɔnw ma ka tila ka o tiɲɛ ka tila k'o siyɛ ko tigɛ kɔɲɔmuso na tile 3 y'a ma wa anw ni Jibi bɔra an ka taa Ɲamakɔrɔni k'a ta o don la fo kana bila bi la fɛn o fɛn san 30 ni san damadɔ bɔ wala san 40 ni san damadɔ parce que n bɛ se k'a fɔ ko ne yɛrɛ bolo ɲɛ fɔlɔ fara 1978 k'a ta o don la fo kana bila bi la an ni Jibi bɛɛ ɲɔgɔn fɛ an ma tigɛ a yɔrɔ dosi da kelen n'i ko sogo kɔni fagali waraba Jibi de kɛra sababu ye ka se ka sɔngɔ misimina wara caman ɲi kari n yɛrɛ y'o sere y'a ma a y'a sɔngɔ misimina wara bɛɛ ɲi kari parce que tɔ kelen min dima falen ngolo sigilen filɛ yan an y'a sigilen Jibi y'a ci don min k'a ta o don la kana bila bila a ma wara mina sɔngɔ nugolo kan yan kɔ n'an welela Jibi kungo la anw mun mɛn n'anw ya kalandenya k'a bolo diyagoya anw fɛnɛ ka dɔ fɔ ye y'a ma fɛn o fɛn ye san 40 ni kɔ bɔ i y'o bɔ maa o maa kɔ a ka kan ni a fɔra ko kana a ɲininka a ka kungo la i kana min kɛli ɲina i kun'o fɔ n'i la denmisɛnya bolo donc la o kama ni bi sɔngɔ donso den n'a ba fo tiɲɛ don donsow jatigi ye ne ye Kanabugu la mais ne fɛnɛ jatigi ye Sɔngɔnkaw ye i y'a faamu parce que Bamakɔ donsow ka fara Filadugu donsow kan ani Jago donsow bɛɛ bɛ taa si ne fɛ an bɛ jɛ ka na jigin Sɔngɔ an bɛ sɔrɔ ka taa wula kɔnɔ ala barika la ni ne ye fɛn o fɛn ye san 40 ni kɔ bɔ n'i y'o sɔrɔ sira o sira kan i ni maa ma jigin ɲɔgɔn na i ma tigɛ maa nɔ ni olu kungo sera o ye kungo ye o kosɔn n ye wele se n ka donso denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma mun bɛ yɔrɔ wɛrɛ a n'an terikɛ min bɛ Totakolonkaw la n'o ye Musa Jaa ye n ko a bɛɛ kana an kana Jibi kungo ka kan ɲina o de y'a sababu y'a to ni an nana yan bi donc la Jibi ka donsoya n'a siga bɛ maa min nɔ a siga ka bɔ yɔrɔ pewu a kɔ ye donso a ɲɛ ye donso ye parce que n'i ye donsoya kɛ ka sigi fa ka wara fa i yɛrɛ woloden ka tila ka wara fa i bɛ dɔ wɛrɛ jɔ ɲini diɲɛ kɔnɔ donc la ne kɔni tun ye min dɔn Jibi ko rɔ o de ye nin ye voilà ani ko ne tɔgɔ Burule Kulubali ne bɔ Sɔngɔ yan ko an nana Jibi la baro la a y'a ci fɔ dugutigi ye o kɔni ko donso fɛn o fɛn nalen ko k'a bɛɛ fo u ɲuman nana u ɲuman ka segin
ni ala so an sera jibi fɛ yan ala ko can ne yɛrɛ kɔni ye kalanden ye donsobaw fana ko n'an sera nɔ n'a fɛn o fɛn nalen ko k'a bɛɛ fo aw fana min nana ko ka aw fo n'o tɛ jibi la donso a ti fɔ ka ban ne yɛrɛ kɔni ye kalanden ye n'i y'a ye ne donna donsoya rɔ jibi kɔni de y'a kɛ a b'a baro bɔ k'a baro bɔ ne fana ni y'a marifa ta o komi fana ye donsoden ye nin kɔni ma den ye ne ye n'a nana ka na k'an bɛna baro kɛ jibi fɛ an bɛ se k'a sɛmɛ diya donso don ala sago sago ko k'a fo a kɔliman dɔn k'a kulubali an bɛ foli di bɛɛ ma nin bɛɛ kun ye jibi jɛɲɔgɔnw ye a n'a ka kalandenw dugutigi tɔgɔ la ani donsoba tɔgɔ la hakili la kulubalikɛ ye dakuruɲa 2 fɔ sisan donc an bɛ foli donsoba ma hali n'a sɔrɔ a ma yan sɔrɔ a ka cidenw bɛ yan o bɛɛ ye ŋaniya ɲumanya ye dugutigi fana b'o cogo la a fana ma yan sɔrɔ nka a ka cidenw bɛ yan an b'u bɛɛ fo k'u dansɔgɔni ko k'u bonya don émission ko nin na Sɔngɔ Jibi ni kun ye i jɛɲɔgɔnw ye i kungotaa ɲɔgɔnw i ka kalandenw u ye kuma caman fɔ tiɲɛna kuma tɛ nin kɔfɛ bilen donc foyi tɛ anw bolo ka foli kɛ e yɛrɛ la ani ka foli kɛ olu la depuis sɔgɔma u mun sigilen bɛ k'an makɔnɔ yan k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman k'u dansɔgɔni ko Sɔngɔ Jibi ɲininkali dɔ bɛ yen n bɛna s'o ma yanni ka to an ka se i ka warankala faga in ma an ka donsoba dɔw bɛ jamana in kɔnɔ yan bi dɔw ntanyana a dɔw bɛ balo la n'o ye tobiri ninnu ni waraba cɛso ninnu ni fali jakite ninnu ni fulababa ninnu ala ka hinɛ fulababa la yala i ni ninnu ye kungo kɛ ɲɔgɔn fɛ wala aw jɛra ko dɔ ma ni donso minnu sɔrɔ yan o yɔrɔ bɛ na donso don min na don min yan numu ngoniba sɔngɔ ya ɲɔgɔn ko donso tɛ ani ne kɔrɔki ya konuma ma boye konuma ni hamede kumisuma ɲɔgɔn na sɔngɔ ya n'o ta tɔ bɛ b'o dugu ma kana bugu basi o fana kumete mana basi o kumete daba kasu kumete dwabu sori kumete oni olu chama kun ko nyongo olu ye donzo ye parce que donzo kala ka shi do ka sugu fa olu ye marfata sugu la ka blala aw nya tala abla kuma soro sugu bana olu de donzo ye ande olu bode o kon beni sugu ko beni fa sugu de olu ye mugu ci ko sebe o tuma ne minu ndo ni minu ye donzo ka nyombe ani ne yere ko ke modi dio wa nya ke donzo kundigi asigi do donzo kundigi yala na ko ke hamme ko modi desere ko ne ko mbake donzo kundigi ko hamme jema eni jibi ako bawle korbala mine ne be fladu ne fana ni na kalando ambetle fela mine hamme tango flake awnye dageni tango ani sigi awnye nanike modi sigira okudige sogo woro deka ala saga asoko one donzo minu fo e ka do fo minna o yini minu jara ala ka hine nanum kela cheiri ate bollabi no ko taake nyobe ko sebe no ala ka hinala adamene kuma yanno kunba e nglange derkedo neno da adamene nyobe onga ko bi jama anaka teme maka afane do ni ngala afatura na le kumbe yabi akunga kanga kuma ko na nyeminu ndo hakiri jigire minuna oyoye na fu sira mimo na kuma ka zira mimo obe ka ke haketo parce que adula kuma ka gele do yese ka sore kanga kuma ka de ngani hakili ma ye tesika ko mawo ma nana ya ko be fu ke yere fu ka dugutigi fu ka balma fu tigi nyanyu mo fu ala sawa sako Sɔngɔ Jibi nyani ngato iga bo kuma la wana ngala janjo mkela ni kawamake ida sama ni dinge dawda a waran tolasi men da men tigilai ne kuma fe na so ni ale pana yo mkuna ko fara han so ka emission kunche ko wal man janjo wala be muni ni shite gele tukuni wara ba faga do be se na tukuni o fana anda masoma akela afali grande ne la wara ba folo wara e su mina jenina unana chifonye ndara sigi waranye nya ko kari abira nganga kono me kise bere kune muru nya kunya flaka ala kise danomo pasi abalalana njigina ka dale toy kanaya kana kise nyini kaya ndara nderke fe cheri makise soro nunu fe ya ta cheri fe anga kise minaye ni cheri aya toro bitaka to mata
ne yɛrɛ taara tɔ lase Zangolo y'a fɔ cogo min na ni Zangolo tilara ka bɛn o kun o wara fɔlɔ ye dɔ wɛrɛ bɛ yen Zangolo fana kun b'o la an taara an sigi o ɲɛ n y'o ci ni Daba Kasu anw de sigilen bɛ misi kelen na Zangolo ni yɛrɛ jatigɛ Hamari olu sigira kelen na o wara kɛra boli ka bi ye dugu jɛlen an y'a nɔbɔ ka taa bilen sɔrɔ ɲɛ dɔ wɛrɛ ci o kɔ o ma taa yɔrɔ la o sugu yera o kuna me waraba ninnu olu ye nin ye alors ça gɛlɛya m'an sɔrɔ o si la basi t'a la sɔngɔ jibi ni diyara n ye kosɛbɛ i sɔnna yɛrɛ ka kuma actuel media sanfɛ bi o kɛra bonya ye ka sabu kɛ i tɛ sɔn ka kuma fan bɛɛ fɛ n'i sɔnna k'anw bisimila i ka so a diyara n ye a bɛnna ma ka bɔ fo Bamakɔ ka na an b'a dɔn a nali ma kɛ gansan ye ka sabu kɛ an ni dusu minnu kumana minnu filɛ ka n'u sigi ka kunbɛli kɛ nin ye ka bonya kɛ kanabugukaw ni diyonkaw ni kɔjalankaw ani katikaw ni Bamakɔkaw k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ dansɔgɔ k'u ni ko Isu Sangare ka foli d'i ma i ni i terikɛ walima i jatigikɛ n'o ye Sange ye donc k'a fɛnɛ fo k'a dansɔgɔ ka ni ko an tɛmɛna donso dugu o donso dugu la k'u donso bɛɛ bonya don émission na k'a fɔ k'an tɛmɛn'o la o tɛ mais ko n'a taasira de don n'an wulila mɔgɔ min kama don min an b'an kun da o kan donc u bonya b'a la sɔngɔ jibi ni ye émission seli a kuncɛyɔrɔ la an b'a ye donso kɔrɔ caman bɛ yen n'u kɔrɔla o bɛ furabɔ kɛ u senfɛ i ko k'i tɛ soma ye nka i bɛ furabɔ kɛ wa yala i bɛ mɔgɔw kungo dilan fɛnɛ wa ne jibi ne soma ye dɛ ne buguri da n ye min sɔrɔ n b'a fɛ alhamdulilayi n b'a kɔrɔ la san 9 ani san 7 banna ka bɛn o ma n y'a bato a ye hali bi o firaw n bɛ n gɛrɛkɛ sɔrɔ o la ani n ye min sɔrɔ donsobaw fɛ n fana sigi b'o ɲana na baara tɛ somaya ye dɛ na baara tɛ firabɔ ye ni min kɔni sera ma ala barika lo caman mago bɛ ɲɛ ala sago basi tɛ sɔngɔ jibi diyara n ye kosɛbɛ émission kɔni sera kuncɛyɔrɔ la a ka di i ka foli ni tɔni di filɛbaga bɛɛ ma i ka kalandenw ani kanubagaw ani i ka gɔnifɔ n'o ye Seguba Tarawele ni an bɛɛ y'i dɔn ale nɔfɛ ka foli da fɛnɛ ma ni waati na m'a sigilen bɛ k'i lajɛ Kati Samakɛbugu la ngɔnifɔw n bɛ Mali ngɔnifɔla bɛɛ fo n bɛ Mali donso bɛɛ fo n ye sigiɲɔgɔn ɲumanw fo maa o maa bɔra ka na bɛn ni kɔrɔfɔ ye n ka foli b'u bɛɛ ye Seguba a ma kɛ fitiribalen ye n'o tɛ donsokɛ i bɛ sogo di ngɔnifɔla d'u ma wulu de y'i la sogo dun Seguba ma k'o ye dɛ n'o tɛ ne kɔrɔkɛ deli ka taa ŋɔn saba kɛ ka ngɔnifɔla fara yan ka tila dun ko n bɛ t'i la dugu la n'a ngɔnifɔla cɔ fɔ dɛ ko n bɛ taa dagetura fa ka den ma a ko donso ma deli k'o kɛ ɲɛ a taara a y'a dagɛ fa ka d'a ma nka o tɔgɔ tɛ o bolo kasɛti la a ye waraba fa ka taa sɔɔni bɔ ka d'a ma ne yɛrɛ minnu filɛ nin ye n ye min fɔlɔ fa a sɔɔni kumaba ninnu taara d'a ma o ngɔnifɔla ye ma ayi n'o fɔ dɛ n kalima dibira ya kalima dibira ya a nana ɲanakɔrɔ den la boloko la n ye minɛnkɛ fa ka kɔkɔ ni hali ngunani ma wolo bɔ ka ngunani minɛnkɛ kama da ka taa da fɛrɛ la ani ngunani kurukutu wolobɔla ye ne tɔgɔ da ndeli bɛ k'a fɔ a ye n ko n ye minɛnkama di mɔ yan n t'a fa ye dɛ n bɛ taa fa Damakɔrɔ n taara fa Damakɔrɔ ka sɔgɔma fo k'a d'a ma maa tɔgɔ fɔ o man ɲi kuma ye arijola kuma fɛn nka tigi b'a yɛrɛ dɔn ne fana bɛ yɛrɛ dɔn ne fira dama ne fa a ma deli kalontigiya la anw mɔna ten anw cɛ 6 n'i ko n'i ye kalotigi b'aw tiɲɛ tɛ ala ma sɔn bɔ an na ko maa bolo fɛ ko maa ye anw na anw cɛ 6 ko min y'a tɔ ye sɛgɛnbaatɔ b'an na dɔ sɔrɔ b'a b'an na nka an ma se kalo la an ma se soɲɛni na an bɛ ala tanu na n b'o fɔ n'an denw ye n ko anw cɛ 6 saba de bɛ balo la n ko aw ma soɲɛni kɛ a ma kalon tigɛ n'a taara anw ta sira fɛ a bada i tɛ malo o kɔni hadamaden k'i jija i dara kuma na kalon tigɛ nafa si t'a la nka ni maa min balo b'a la a b'o nafa sɔngɔ jibi an bɛ foli d'i ma ka foli di donso bɛɛ ma sɔngɔ donsoba an ye minnu tɔgɔ fɔ an da ma se minnu tɔgɔ ma an b'u bɛɛ fo ka dugutigi fo émission ye sababu ɲuman n'o ye Kati Isu Sangare ka bɔ Sangare ji na an b'a fɛnɛ fo k'a dansɔgɔ ka ni ko donc bi ta an b'a kuncɛ yan u ye sɔngɔ jibi ka émission ta ko fɔlɔ ye ni ala sɔnna ka sini kɛnɛya di an b'a lajɛ n'an sera ka filanan k'a la an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ i sen bɔ i kɔnɔ ka na an b'u bɛɛ fo ka Bɛlɛdugu bɛɛ fo ka Ndosumana bɛɛ fo ka Kɔjalan bɛɛ fo sɔngɔ dugutigi n'a donsoba an b'u fo k'u dansɔgɔ ni ko émission ye sababu ɲuman n'o ye Isu Sangare ka bɔ Sangare ji na an b'a fɛnɛ fo an b'a fɔ n'ala sɔnna aw kan bɛn don wɛrɛ actuel media sanfɛ émission dɔnni kɛnɛ